أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الخلق الله محمد بن عبد الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. اللهم نسألك خير هذا اليوم وفتحه ونوره ونصره وهداه وبركته، وأعوذ بك من شره وشر ما بعده. ما بعد، مجموعة قراءة القرآن الكريم. أمي الله تعالى تنوك الله تعالى بركاته. أمي صلى الله صلى الله عليه وسلم الأكرم صلى الله عليه وسلم أما فويتو ديننا فيا بلجرنا سي أمانتوما الله تعالى يرشرر أما اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورديت لكم الإسلام دينا. Alakira sallallahu alaihi wasallam kata ka hiji keneka aka hajjatul wada'i aka hiji laban keneka atme ko defo ako quzu anni manasikakum. Allahu akbar. Ay minenike kabonema aka hiji ke chugala aw be hiji ke chugumina ay minenike kabonema la'alli la alqakum ba'da ay bi yawmikum haza amikum haza. Ika donc fo ay mne nike ka bonema adobe dola sanwere net nana kuma nyoya de wala sahaba ya fam ka foko alakira sallallahu alaihi wasallam ko aka wati ko de ba fe ka se wala uya jakimine alakira fem feke e wa hijila uya bela jele nyini ni ka bela jele fle alakira fe sallallahu alaihi wasallam ale alakira mi hali islami don tugo nyegena aya bela jele nyefo wale kama Allahu ta'ala shirira kan kafo ko dine ka ya lasi anga don kafo ambe wati muna ne wati nununa abe fo nununde ma ko ewa wati important ne o dode ni wati nunuye kadaka ambe domina bi no we arafa donye hiji debela jelembe yele ewa arafa nindoina hiji dembela jelembe yele arafa bi ina fuko me alakra fa sallallahu alaihi wasallam alhajju arafa. Ika donc fo hiji arafa de donde ni mo min tara hiji ewa ni se ma jo arafa keneka ika donc fo ima hiji de ika donc fo ima hiji anga donc fo o arafa kene mi fleni ewa on mu mataka hiji ke yaro on be se ka arafa tono bo chuga jumendela on be se ka arafa doin on be se ka tono bo chuga jumendela ala kira ko sallallahu alaihi wasallam aliba jigiya Allah ta'ala yoro ka fo abina na ewa santemene jurumu ni mogo mi arafa don shun abina na santemene jurumu abo yafa ewa san min be kana abina o jurumu abo fana yafa iga don ka fo santemene jurumu abo yafa ani san nata jurumu abo yafa ola silame nyuma imanga teka to ni don no kata kito kadaka aramade anga tanafasu de ke jiye lahara ko ina jiye ko mumbe anga donga fo tanafasu be ke ulanga tanafasu ke jogo ya tekelinye kan nyogon dan ewa ni kan gwara da nyogona adama den kan go ke ewa alkiyama ko de la lahara nyini de la an kan ga nyogon dan kalisa yin qur'ane ayen drusi fon fona ga wuli ka ta qur'ane yorodo drusi min ka can ka teme kalisa takan ewa kalisa be arafa don shun fon fona ka wuli wali ma kalisa yetle time bela jelen shun fon fana ka arafa don kelen ngoni fon fana ko de shun. Inna fi zalik falyatanafasil mutanafisun limisli hadha falyamalil a'malun. Ika don ka fo nin don shuni ewa ika don ka fo nafa bade be ala halika dan ni sanflain jurumu ewa obina yafa ka bo ika don ka fo adama den bela jelen jurumu kala de nka ibe to kan i profiter ni don suga nununa ne ka to ka shun kadaka Allahu ta'ala ma imi yere jomi yere gere Allahu ta'ala ni foye
ewa ka tɛmɛ fɛn kan fɛn min ni Allahu Taala y'o farida ye i kan ka da kan n'i ye sunkalo sun o de sunni ka di Allahu Taala ye nka ko jɔn ma wuli i bɛ nafila fana kɛ fo Allahu Taala k'i kanu ni o nafila in kɛli ye i ye sunkalo sun alhamdulillah o kɔfɛ ewa tile don wɛrɛ mun bɛ yen n'o sunkalo kɔfɛ n'o ye sundon ye n'olu sabatira alakira la sallallahu alaihi wasallam ka to k'olu fana sun i k'a dɔn k'a fɔ i ma hali seli ye wa alakira ko sallallahu alaihi wasallama awalu ma yuhasabu bihi al-abdi yawm al-qiyamah salatuhu ila akhir hadis i k'a dɔn k'a fɔ fɛn fɔlɔfɔlɔ min jate bɛna minɛ adamaden ka baaraw la lahara dɔw ko ye seli de ye i k'a dɔn k'a fɔ a tilara k'a fɔ ko n'i ka seli ninnu ma dafa n'i ka farida ninnu ma dafa i k'a dɔn k'a fɔ Allahu Taala bɛ ɲininkali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ yali a bɛ n ka jɔn ye wa hali abdi yali a bɛ n ka jɔn ye wa ewa nafilaw la nafila seliw la a ko olu ta ni ka a ka faridaw dafa ni a ye Allahu akbar aw k'a ka nafila dɔw ta a ka nafila seli dɔw ta a ka walaha seli dɔw ta a ka sufɛ seli dɔw ta aw y'olu dɔw ta a ko fara a ka farida seliw kan min ma dafa Allahu akbar ja adamaden nafila jɔyɔrɔ ka bon n'i ka faridaw ma dafa i k'a dɔn k'a fɔ i ka nafilaw bɛ kɛ sababu ye k'i ka faridaw dafa alikiyama jɔdɔn na nka dɔw bɛ yen nɔ i k'a dɔn k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ka di olu tulo ye fo n'a kɛra sun ye ka d'a kan dɔw hakili la ko ni sunna ka ban ayi ko dɔw yɛrɛ de sun yɛrɛ de man di dɔw ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye koyi k'a ta depuis sunkalo tɛmɛnen na fo kana bila sunkalo wɛrɛ la i bɛ taa k'a sɔrɔ dɔw tɛ hali sogo ka tile kelen sun o de kama sunkalo tile fɔlɔ ninnu a tile filanan fo ka taa se a tile dama dama fɔlɔ mun bɛna a tigilamɔgɔ bɛ k'i n'a fɔ ko n bɛ fa ka don a la ka d'a kan ale depuis sunkalo tɛmɛna fo kana bila nin sunkalo wɛrɛ in na ale ma deli ka tile kelen hali ma deli ka sugɔ a ma deli k'a essayer k'a fɔ k'a b'a kɛ hali ka sugɔ k'a fɔ k'a sunna a ma deli k'o kɛ a ma deli k'o kɛ o de kama an b'an jija nin don ninnu na an k'a dɔn k'a fɔ arafa su ni o bɛ yen ewa don mun bɛ tugun arafa don na ewa n'o ye seli don ye seli don filanan ani seli dugujɛ sabanan an k'an jija an ka Allahu Taala an ka a kosuma ewa nin tile ninnu kɔnɔ aksiru zikri fi hazihi ayyam a ye zikiriw caya ewa nin don ninnu kɔnɔ a ye zikiri caya nin don ninnu kɔnɔ i bɛ se k'a fɔ Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd i bɛ to ka ninnu dɔw fɔ alhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila ninnu n'a ɲɔgɔnnaw i bɛ to ka zikiri caya subhanallah wa bihamdi subhanallah al-azim ka to ka Allahu Taala bonya ka to k'o fɔ Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar walillahi alhamdu i k'a dɔn k'a fɔ i ka ninnu caya nin don ninnu kɔnɔ o la i k'a dɔn k'a fɔ i bɛna kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni Allahu Taala bɛ ni kanu k'a d'a kan mɔgɔ min bɛ Allahu Taala bato Allahu Taala kosumani jɔn i k'a dɔn k'a fɔ o ka di Allahu Taala ye o ka di Allahu Taala ye dɛ mɔgɔ mɔgɔ ni bɛ Allahu Taala bato i ka ko ka di Allahu Taala ye ka d'a kan i danna o de kama Allahu Taala ko a ye n bato n ye aw da o de kama jinɛ ani adamadenw wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun an ka Allahu Taala bato an ka dɔn k'a fɔ an k'an cɛsiri an k'an profiter nin don ninnu kɔnɔ an ka Allahu Taala diɲɛ ɲini ka Allahu Taala diɲɛ sɔrɔ nin don ninnu kɔnɔ an balima alisilamɛw an k'a dɔn k'a fɔ hiji ye koba de ye ka wuli ni i farisogo ye ka wuli n'i ka nafolo ye i k'a dɔn k'a fɔ ka wuli ka taga Allahu Taala ka soba ye ka taa a ziyara ka taa hiji a ye hiji ye koba ye koyi silamɛya jɔsen naaninan tɛ ewa riwaya dɔw la hadisa dɔw la silamɛya jɔsen duurunan don o la hiji Ibrahim alayhi salam k'a to ka alikaba jɔ a tun bɛ ka duwawu dɔ fɔ dɛ o de kama mumini ka ko bɛɛ lajɛlen ye duwawu de mumini ka ko a bɛɛ lajɛlen ye duwawu de nka duwawukɛla ye mɔgɔ fila ye Allahu Taala ye hiji kɛnɛ kan Allahu Taala ye duwawukɛla a y'a kɛ mɔgɔ fila de ye Allahu Taala ko kuranɛ kɔnɔ Ibrahim a ka kibaruya la ani a den Ismail olu ka kibaruya la waati min na u bɛ ka alikaba jɔ Ibrahim ye alikaba jɔbaga ye ni o ye alikaba mansɔn ye ewa a maniburu mɔgɔ min tun b'a kɔrɔ ni k'a dɛmɛ ka alikaba jɔ
ewa n'a bɛ farata k'a d'a ma Ibrahima b'a jɔ ewa o tun ye a denkɛ de Ismail. Allahu taala ko kuranɛ kɔnɔ wa iz yarfa'u Ibrahima alqawa'ida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas sami'un alim. I k'a dɔn k'a fɔ u tun bɛ ka alikaba jɔ waati min na u tun bɛ ka dugawu de fɔ rabbana taqabbal minna innaka antas sami'un alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. O kɔfɛ Ibrahima nana dugawu kɛ magankaw ye a ko Allahu taala ma ij'al haza balada amina. A ye min ɲini Allahu taala fɛ fɔlɔ o ye basigi de ye. Allahu taala b'a ɲini fɛ i ka basigi don magan dugu kɔnɔ. ij'al haza balada aminan, i k'a kɛ ewa dugu basigilen ye. I k'a dɔn k'a fɔ i kana jawuli foyi don magan kɔnɔ. warzuq ahlah min as-samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Allahu akbar. Ima ye Ibrahima ye min fɔ Allahu taala i ka magan sigibagaw i k'u garisɛgɛ ewa basigi kɔfɛ i k'u garisɛgɛ yiriden camanw na. O kɔfɛ o kɔrɔ i ka balo i k'u yiriwa magankaw ye. Nka Allahu taala kana di mɔgɔ ma dɛ, mɔgɔ min n'a banna Allahu taala la kana na balo in nɔgɔya o tigilamɔgɔ ye. Allahu taala ko ayi, ne Allahu taala tɛ ten. Diɲɛ in kɔni n b'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min ye n diya. I ye n bato n bɛ diɲɛ in di i ma, i ma n bato n bɛ diɲɛ in di i ma ni a diyara n ye. Allahu taala bɛ ten koyi. I bɛ taa ka sɔrɔ kafiri bɛ a tɛ tendanko kelen a t'o fɔ, a t'o kɛ Allahu taala ye. Subhanallah kelen a t'o fɔ tile kɔnɔ. Nka a garisɛgɛ ka ɲi, a garisɛgɛ dayɛlɛnnen don, wari b'a kunna. Allahu taala kɛlen don ka diɲɛ hɛrɛ bɛɛ di a ma. Nka mɔgɔ mun fana bɛ allazina fi qulubihim maradun, ewa mɔgɔ mun fana bɛ ni bana bɛ olu dusukun na, olu fana bɛ se k'o ye ten. Ninnu bannen don Allahu taala la, nka Allahu taala kɛlen don ka diɲɛ bɛɛ di u ma. Anw bɛ seli, anw bɛ kɔlɔbɛ bɛɛ lajɛlen na Allahu taala nɔfɛ, an bɛ sun. Nka nin bɛɛ lajɛlen na Allahu taala tɛ ka foyi di anw ma. Hali an ka da dumuni Allahu taala tɛ k'o di an ma. N'i ye o ye kuma sugu ye mɔgɔ da, i k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ mɔgɔw de la, mɔgɔ mun ni bana bɛ u dusukun na. O ye bana de ye koyi. Diɲɛ sɔrɔ in i bɛ Allahu taala bato, bal mɔgɔ min yɛrɛ bɛ Allahu taala bato, Allahu taala ka lajarabili ka bon o tigilamɔgɔ de kan ka tɛmɛ mɔgɔ kan, mɔgɔ min ni a ka alabato ma se o niveau la. N'i bɛ Allahu taala bato ka caya, Allahu taala bɛ lajarabi de. Diɲɛlatigɛ sigilen b'o de kan. Ni plus n'i ka limaniya bɛ kɔrɔta, plus Allahu taala bɛ lajarabi. Mais Allahu taala ko wa man kafara, nka Ibrahim ayi, k'a fɔ ko n bɛ magan dumuni n bɛna nɔgɔya mɔgɔ ye, mɔgɔ min mana tuguni Allahu taala la wa, ayi o dɔrɔn tɛ, n b'a di bɛɛ lajɛlen ma. Wa man kafara, hali ni mɔgɔ min kafiriyara. Wa ummati'uhu qalilan thumma ditaruhu ila azabin nar wa bi'sal masir wal ya'zu billah. Ko in tɛ diɲɛ yan koyi, ko in tɛ diɲɛ yan. I k'a dɔn k'a fɔ nka lahara don bɛna tigilamɔgɔ minɛ ni k'a don ɲankata kɔnɔ, i k'a dɔn k'a fɔ laban yɔrɔ cɛjuguyara wal ya'zu billah. O la adamaden an ka to ka Allahu taala kosuma nin tile saba in kɔnɔ. Hijidenw i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ hiji la ni waati na. Arafa don a bɛ yɛlɛn bi. Allahu taala bɛna i waso ni adamadenw ye bi dugukolo sanfɛ mɛlɛkɛw la. Mɛlɛkɛ mun ko Allahu taala ma, a ko Allahu taala, tumana min na Allahu taala ko mɛlɛkɛw ma k'a fɔ a bɛna adama dan ka bila dugukolo sanfɛ, mɛlɛkɛw ko Allahu taala i bɛna danni kɛ ka bila dugukolo sanfɛ fɛn na, fɛn min n'a bɛna jeli bɔn, a bɛna na Allahu taala kota, a bɛna tiɲɛni kɛ dugukolo sanfɛ. Allahu taala ko n bɛ fɛn dɔn aw tɛ min dɔn. O don de filɛ nin ye Arafa don. Allahu taala bɛna i waso mɛlɛkɛw la, aw de ko ne kana na adama dan, nka a filɛ adamadenw de filɛ nin ye, u bɔnnen filɛ fan bɛɛ i n'a fɔ komi dakɔnɔ ɲi ka ni Allahu taala bato. وإذ قال ربك للملائكة إني جائل في الأرض خليفة قالوا أتجعل ما يفسد فيها ويسفك دماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم رداهم على الملائكة فقال أنبئني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إلى آخر آيات. I k'a dɔn k'a fɔ Allahu taala ni mɛlɛkɛw ka dialogue la, mɛlɛkɛw ko Allahu taala ma kana fɛn da ka bila dugukolo sanfɛ, walima i bɛna danni kɛ fɛn na dugukolo sanfɛ min bɛna jeli bɔn, a bɛna tiɲɛni kɛ. Allahu taala ko ne bɛ fɛn dɔn aw tɛ min dɔn. Wa allama adama al asma'a kullaha, Allahu taala ye adama ladɔnniya ni fɛn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye.
Allahu akbar. Allahu Ta'ala ay adama la dunya ni fɛn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye. O kɔfɛ summa aradahu ala malaika a ye fɛn ninnu yira mɛlɛkɛw la k'a fɔ mɛlɛkɛw ma a ye na dɔnniya an bɛ uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Aw de m'a fɔ ne kana na adama dan wa wa a ye na dɔnniya ni fɛn ninnu tɔgɔ na. Mɛlɛkɛw ye mun de fɔ subhanak sanuya bɛ Allahu Ta'ala de la ilma lana Allahu Ta'ala dɔnni tɛ anw yɔrɔ illa ma allamtana fo ya na dɔnniya min na dɛ. Innaka antal alimul hakim. I ka dɔn k'a fɔ Allahu Ta'ala de dɔnnibaga ye wa Allahu Ta'ala de kodɔn masa ye. Allahu akbar. وإذ قلنا يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال لم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. ملكو آدم بفن دون أو أوت من دون آياتك آدم دون وآدم دون دي لا نبي نمون بنا بولا على كرام محمد صلى الله عليه وسلم على مين نبي نمون ewa ka kuntigi ye min ka di Allahu Ta'ala ye ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan o bina bɔ Adama de la. Ibrahim alayhi salam wa taqaza Allahu Ibrahima qalila. Allahu Ta'ala ye minɛni kɛ Ibrahima na k'a kɛ teri ye. I k'a dɔn k'a fɔ Musa kalam Allah Musa fana ye ewa Allahu Ta'ala ka jɔn de ye. Allahu Ta'ala tun bɛ kuma Musa min fɛ da ani da. Allahu akbar. Allahu akbar. O kɔfɛ a den Ismaila nunu ewa Yaquba nunu Yaquba den nunu Yusuf nabi ɲuman nunu bɛɛ lajɛlen Nuhu alayhi salam. I k'a dɔn k'a fɔ nunu bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔw de ye. Nunu bɛɛ lajɛlen ye Allahu Ta'ala ka jɔnbaw de ye. Nka nunu bɔra jɔnw na u bɔra mɛlɛkɛw la nunu bɛɛ lajɛlen bɔra Adama de la. Adama dankun Allahu Ta'ala fɛ i k'a dɔn k'a fɔ Allahu Ta'ala kun caman de bɛ a la. Kun caman de bɛ a la. O kɔrɔ k'a fɔ hiji ewa koba don dɛ. N'a se kɛra mɔgɔ min ye i ka taa hiji. I k'a dɔn k'a fɔ Allah a ye alakira sallallahu alayhi wa sallama a y'o de fɔ alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Ya Rabbi an b'a ɲini Allahu Ta'ala fɛ Allahu Ta'ala k'an kɛ mɔgɔw la mɔgɔ minnu yan'u ka fatu u bɛ tɔgɔ ɲɛ da Allahu Ta'ala ka ewa alikaba kan. N'a bɛ tila ka u ka hiji bɛ tila ka kɛ hajjatul mabrur alhajjul mabrur. Ala k'an ta kɛ o ye. An ka hiji den fɛn fɛn taara hiji la ɲina an b'a ɲini Allahu Ta'ala fɛ Allahu Ta'ala ka u bɛɛ lajɛlen ka hiji kɛ hajjul mabrur ye. Nka ni hiji jateminɛ hiji baara bɛɛ lajɛlen bɛ boli du de kan i n'a fɔ komi du misaliya du min ewa ni a dutigi o ye alamɔgɔ ye ewa muso sulilen a cɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ o fana dutigi muso in a kɛra muso de ye muso min ni a sulilen don a cɛ ewa den fana kɛra den ye den min n'o kɛra dɔgɔden ye. Du in bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye hiji baara bɛɛ lajɛlen bɛ déroulé ninnu de ni ɲɔgɔn cɛ. Ibrahim alayhi salam Allahu Ta'ala ka kumakan a y'o ta a ye baara kɛ ni o ye. Ewa min ye a muso in fana ye a y'o ta ka t'o bila Makan dugukolo sanfɛ waati min na a y'a ɲininka a y'a ko dɔn k'a fɔ a bɛ taa k'a to yen waati min na muso y'a ɲininka a ko i bɛ taa k'an to yan nɔ yali Allahu Ta'ala de ko i ka taa k'an to yan wa a ko awɔ Allahu Ta'ala de ko n kana aw bila yan nɔ o kɛlen a ko taa a ko taa foyi t'an na Allahu Ta'ala de ko kana an bila yan nɔ foyi tɛ an na. Ewa den dugaden ewa ni o fana ye muso in den ye ni o ye Ismaila ye. I k'a dɔn k'a fɔ ewa hiji baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ninnu de ni ɲɔgɔn cɛ. U bɛ Arafa ni fɛngɛ boli min kɛ Safa ni Marwa boli min kɛ i k'a dɔn k'a fɔ muso in ka boli de kama walima muso in ka taa ni ka segin de kama hijidenw bɛ segin o de kan. Ewa ji min ni a ji ka wusa ka tɛmɛ diɲɛlatigɛ ji bɛɛ lajɛlen kan ni o ye alqaus ni o ye zamzamu ji ye. Alakira ko sallallahu alayhi wa sallama zamzamu ji a bɛ bana bɛɛ lajɛlen kɛnɛya fo n'a kɛra saya bana ye. I k'a dɔn k'a fɔ o fana poyira ka bɔ den min senkɔrɔ o kɛra dugaden ye o kɛra barikaden ye. I k'a dɔn k'a fɔ hiji baara bɛɛ lajɛlen de filɛ nin ye. O la adamaden a ka kan i k'i taasi baara mun bɛ ka kɛ an bɛ ka segin kokɔrɔ dɔw de kan. Ewa mun ye barika bɛ mɔgɔ mun na barika tun bɛ mɔgɔ mun na ka tɛmɛ olu ka baaraw i yɛrɛ k'i ta i taasi nin na ne bɛ ka nin baara in kɛ
ewa nin sababu bɔra nin de la ewa fo n yɛrɛ fana kan jija n fana ka ninnu na degi ewa u ka baaraw la o la adamaden i ka to ka ninnu dɔw jateminɛ i ka to ka baara kɛ ni ninnu dɔw ye i ka to ka miiri waati dɔw la kana taa baara in kɛ ten dɔrɔn i kun fɛ i bɛ taa ka sɔrɔ e sulilen tɛ i cɛ ye nka e bɛ ka muso min ka baara la dege nin ye tantɔ o ye muso de ye muso min n'a y'a suli a cɛ ye o la an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka faamuya ɲuman di an ma ya Rabbi Alahu Taala bɛna mɔgɔ mun ka arafa sun minɛ u ye ya Rabbi Ala k'an ta ko o ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka arafa caman don an siw kɔnɔ arafa wɛrɛ mun bina an siw kɔnɔ ya Rabbi Alahu Taala k'o kɛ arafaw ye arafa mun n'an bɛ taga n yɛrɛ farisogo présenter Alahu Taala la arafa kulu sanfɛ an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka yafa an ma Ala ka hijiden bɛɛ lajɛlen ka hiji kɛ hajjul mabrur wa ma zalika alallahi bi aziz Alahu Taala ko hijidenw fana la duwawu ye fila de ye a ko wa minan nasi ma yaqulu rabbana atina fi dunya hasana wa ma lahum fil akhirati min qalaq i k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw bɛ mɔgɔ la hiji kɛnɛ kan ka da kan dɔw ta kun tɛ hiji k'a fɔ n bɛ taa Alahu Taala kama dɛ dɔw ta kun ye hiji de ye pour que n ka se ka diɲɛ fɛn dɔ sɔrɔ ka da kan dɔw hakili la n taara hiji la ka ban ko i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ dɔw ta kun y'o de dɔw b'a fɔ rabbana atina fi dunya hasana Alahu Taala i ka dili kɛ anw ma diɲɛ in kɔnɔ ɲuman na wa ma lahum fil akhirati min qalaq ni yɔrɔ foyi tɛ o tigilamɔgɔ ye lahara don nka Alahu Taala ko tuguni wa minan nasi ma yaqulu rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa aqina zabanar i k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw fana bɛ olu b'a fɔ de Alahu Taala i ka dili kɛ anw ma diɲɛ in kɔnɔ ɲuman na i ka tila ka dili kɛ anw ma lahara don ɲuman na i k'a dɔn k'a fɔ o de ye mɔgɔ ɲumanw ye mɔgɔ minnu n'u bɛ Alahu Taala ka kanda kan wa u bɛ tila ka Alahu Taala ka kisi sɔrɔ Ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen ka duwawu kɛ nin ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala k'an ka hijiw kɛ hajjul mabruru ye wa ma zalika alallahi bi aziz أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه فإنه هو الغفور الرحيم سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين